Aw bisimila ye an ka kabako kɛnɛ kan. Bi kabako min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Kɛɲɛba mara la, a yirala k'a fɔ ko tenitigi fila bɛ yen nɔ, ko olu kɔni minɛra sonyali kɔni waleya kɔni na. Ayiwa, kibaruya min sera ma koɲɛ la, olu y'a yirala k'a fɔ tɛnɛndon na, mɛ kalo tile 2, Daru ni ale yɛrɛ bɛ Kɛɲɛba mara la, ko nin ye tenitigi fila ye, ko olu bɛ garde nationale maaw ye, ko wa u taara Kɛɲɛba kɔnɔna la ka t'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ k'olu ye gendarme ye. Ayiwa, an b'a yirala k'a fɔ Kɛɲɛba mara la, finitigi minnu bɛ yen nɔ, olu ye gendarme de ye, garde tɛ yen nɔ. Ayiwa, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu taara u yɛrɛ kɛ gendarme ye ka taa Daru sanubɔyɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ, ka taa yen mɔgɔw ka sanu minɛ u la, ka yira k'a fɔ ko olu bɛ baara dɔ la, o baara ninnu kɔnɔna la, k'u ka kan ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ. Ayiwa, o hukumu na, min ye nin dugulamɔgɔw ye, olu kɔni kunkolo ma sɔn kosɛbɛ, ko sabula nin waleya ninnu caman de bɛ k'u la tenitigiw fɛ. Ayiwa, o de kɔni sen fɛ, olu kɔni ye wele bila min ye Kɛɲɛba finitigiw ye, k'u ka na, sabula u sigalen don nin maa kofɔlen fila ninnu na. Ayiwa, Kɛɲɛba finitigiw, olu kɔni selen nin kɛnɛ ma, ko sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛra ka a tɔngun nin maa kofɔlen ninnu na, n'o olu y'a jira k'a fɔ ko u ye nkalon de tigɛ k'a fɔ ko olu ye gendarme ye, ko nka gendarme tɛ, ko caporal filaw de don garde nationale la. Ayiwa, an bɛ waati min na bi, ni finitigi ninnu kɔni bɛ kiiribulon kɔni na, wa u bɛ faamaw bolo, ko min kan ka k'a la, o bɛ k'u kan, nka ko hali bi sɛgɛsɛgɛli tɔw kɔni bɛ sen na. Wa min yɛrɛ kɔni ye Darukaw ye, olu kɔni tun y'a jira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ninnu tɛ taa kiiribulon la, k'u k'a d'u ma, olu yɛrɛ ka a ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ, ko sabula olu ka dugu la, nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ko tenitigiw bɛna nin waleya ninnu kɛ ko k'a ɲɛsin olu ma. Nka an ka armée Mali ma, olu kɔni ye sɛbɛn bɔ, sɛbɛn min kɔnɔna na ka jira k'a fɔ ko nin finitigi ninnu ye nin waleya min kɛ, ko waleya ɲuman tɛ, wa ko a man ɲi finitigi la, ko o de hukumu na, u bɛ nin finitigi ninnu kɔni, u ni min ka kan, o bɛ d'u ma kiiribulon na, wa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ k'a jira k'a fɔ n'a sɔrɔ u kelen don walima u ni mɔgɔ wɛrɛ de kɔni don. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi kabako ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn don n'a nata.